asirajantama an b'a daminɛ min ye kunnafoni kunfilana kunnafoni teliman bɛ yen nɔ min ye opération Barkhane mɔgɔw kunnafoni sɔrɔla ka fɔ olu ka pankuru dɔ bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko Mirage 2000 olu ka o binna kunun tarata juillet kalo tile 20 a kɛra Ombori marabolo kɔnɔna la ni yɛrɛ dira kunnafoni cisira dɔ de fɛ kunnafoni cisira min ni o bɔra minisiriso min n'o ɲɛsinnen bɛ u ka kɛlɛcɛw o ka kɛɲɛ yɛrɛ ma o y'a yira ka fɔ ko olu ka pankuru dɔ ni o ye Barkhane ka pankuru ye ko o kɔni dafirila a pankuru in yɛrɛ a kɛra yɔrɔ min na o ye ka fɔ ko Ombori mara kɔnɔna la i b'a ye ka fɔ avion yɛrɛ a minɛn minnu ni u b'a fɔ ma ko APAV ko olu sera ka sɔrɔ nka u y'a dɔn ka fɔ ko waleya min kɛra fɛn in sababu ye o ye ka fɔ kaba kun finnen dɔ kosɛbɛ o ni fiɲɛ dɔw tun bɛ ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye ka bugun don avion kɔnɔmaw ni ɲɔgɔn cɛ nka kunnafoni min sɔrɔla o ye ka fɔ maa ni ma to ko in na u y'a yira ka fɔ ko ni ɲininiw bɛ sen na ka se k'a dɔn waleya min yɛrɛ ni o kɛra sababu ye ka nin kɛ ani ko minnu ni olu kɛra a sababu ye nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ni ɲɔgɔnna kɛ opération Barkhane mɔgɔw la an hakili b'a la novembre kalo la san 2019 maa 13 ɲɔgɔnna Barkhane kɛlɛkɛcɛw olu ni tora avion kasara dɔ senfɛ min yɛrɛ la u ka avion 2 olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni kunnafoni kɔni bɔra min ye Fransikaw olu ka kɛlɛcɛw ka minisiriso o yɔrɔ la an y'a fɔ an ka kunnafoni kunfɔlɔw la k'a fɔ ko kunu n'o tun ye selidon ye maa dɔ y'a ɲini ka dangari jamana ɲɛma ni o ye Assimi Goïta colonel Assimi Goïta ale ni na a kɛra kunun tarata Bamakɔ misiriba kɔnɔna la maa in yɛrɛ maa 2 de kun don kunnafoni minnu sɔrɔla wa baara in kɛra wagati min o ye ka fɔ wagati min alimami Bamakɔ misiriba alimami ale bɛ laɲini na k'a bɛ labɛnw sabati ka se ka a ka misiri lahiya saga ka se ka o faga o wagati kɔnɔna la maa minnu ni olu nana ka na nin seli in kɛ olu bɛ makɔnɔli la ko cɛ dɔw y'i didi ka na k'a bɛ na dankari jamana ɲɛma ale ni na a kɛra sababu ye jamana ɲɛma yɛrɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la o hukumu kɔnɔ jamana ɲɛma yɛrɛ ni maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ka fara CNT ɲɛma n'o ye colonel Maliki Diaw ye olu bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ nin wagati la cɛ y'a ɲini k'a fɔ k'a bɛ dankari jamana ɲɛma ale ni na ko in kɔni a sera bonya ni a masiba ye ka sababu kɛ jamana ɲɛma sera ka dankari a la a yɛrɛ ka fɔ maa in yɛrɛ a kelen kun tɛ nka ni maa wɛrɛw don o hukumu kɔnɔ kunnafoni kunfɔlɔ minnu sɔrɔla an fɛ n'o bɛ sɛbɛnfura in kɔnɔ o ye ka fɔ jeli dɔw yera nka a ma bugunatigɛ tigitigi k'a dɔn ni jamana ɲɛma de jeli don walima ni maa wɛrɛ jeli don jeli kɔni yera a kɛra sababu ye kamalen kɔni ale sera ka minɛ a filanan fɛnɛ minɛna nin ye kunnafoni telima ye min sɔrɔla ko in na kabi sɔgɔmada fɛ an b'a dɔn ka fɔ kunnafoni wɛrɛw farala kan ni nin ɲɔgɔnnaw kɛra a bɛ kɛ wajibi ye min ye parti politique ye olu bɛ u hakilinaw di a kɔ kan o de hukumu kɔnɔ parti min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko parti Front Africain pour le Développement Dalateliyala FAD olu y'a yira ka fɔ ko olu nisɔngoyalen ye kunnafoni sɔrɔ ka fɔ ko maa dɔ ye laɲini kɛ k'a bɛ min ye dankari an ka fangacɛ furancɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta o ni na FAD mɔgɔw ko k'u bɛ nin ko kɔn kosɛbɛ u b'a kɔn wa k'a yira ka fɔ jamana ɲininikɛlaw ani sariyatigiw ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ a ka se ka dɔn maa minnu ye nin waleya in kɛ o ko kelen hukumu kɔnɔ min ye ADPM ye olu fana y'a yira ka fɔ ko olu dusuma kasalen ye kunnafoni in sɔrɔ k'a yira ka fɔ ko maa dɔ ye a laɲini ko ka dankari jamana ɲɛmaa ni na k'u bɛ wele bila kiiri tigilamɔgɔw ani maa minnu kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a dɔn ko in bɛ hukumu min kɔnɔ ka se ka a tigiw don bɛrɛ la parti politique wɛrɛ bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko ADP Maliba ale président d'honneur n'o ye Alu Bokar Diallo ye ale fana y'a hakilina di k'a yira ka fɔ ko maa min ye nin waleya in kɛ ko a tigi ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ ye min ye fangacɛ furancɛ fanga ye ko ka balan don o la o de hukumu kɔnɔ k'olu bɛ laɲini kɛ ko si kana to walasa maa minnu ye nin waleya in kɛ ani u ni maa minnu bɛ jɛla a ko la ko k'u bɛɛ lajɛlen ɲini k'u ye k'u bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan ko k'a sababu kɛ k'an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ko maa si mago tɛ nin ko nasuguyaw kana don an ka jamana kɔnɔ o ye ADP Maliba a président d'honneur o ka kumakan ye communiqué wɛrɛ an ye o sɔrɔ min bɔra parti Rassemblement des Maliens arama ni a ɲɛmaaba ye Paul Boro ye olu fana ko u dusuma kasalenba ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko maa dɔ ye laɲini kɛ k'a fɔ ko a bɛ dankari fangacɛ furancɛ fanga ɲɛma o ni na
u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔngoyalen de bɛ ka nin bataki in ci ko k'a ye k'a fɔ ko ale bibi in na maaw bɛ sɔrɔ minnu b'a fɔ k'a fɔ k'u bɛ nin ko nasuguyaw kɛ an ka jamana kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko baara in yɛrɛ kɛra misiriba la o la rassemblement des maliens olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ko in kɔn fo kɔnko juguba ko wa ko in yɛrɛ ko waleya min don ko fugariya wale de don fugariya wale min k'i dɛn k'i bɛ kojugu ta ka mɔgɔ sɛgɛrɛ ko wa ko ŋaniya foyi tɛ nin tigiw la ko ka balan don min ye fangacɛ furancɛ fanga la u ko u b'a yira jamana ɲɛmaa la k'a fɔ ko u ka dɛmɛ bɛ a ye n'a bɛ wele k'a fɔ ko soutien ko wa k'u b'a yira k'a fɔ ko olu fana nisɔngoyalen don i n'a fɔ a nisɔngoyalen don cogo min ko k'a ɲini sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ u ka yelen da ko in kan joona joona a ka dɔn jɔnniw de ye nin baara in kɛ ani u tigiw ni jɔnniw bɛ ɲɔgɔn fɛ o la rassemblement des maliens arama u y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka to hakilisigi kɔnɔna la ko wa ko bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la fangacɛ furancɛ fanga in a ka se ka kuncɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔ nin ye parti arama mɔgɔw olu ka kunnafoni ye ni a ɲɛmaaba ye Paul Ismaël Boro ye kunnafoni ko nasira fɛ halisa an y'a yira u la k'a fɔ ko maa 24 ɲɔgɔnna olu ni tora kurun dafiri dɔ senfɛ kurun dafiri min n'a kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen a yɛrɛ kɛra dugu min na o bɛ wele ko dalabakɔrɔ carrière ni o yɛrɛ bɛ baya o commune fɛ yanfoyila cercle kɔnɔna la a yirala k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ a ma dɔn tigitigi waleya min kɛra nin kurun dafiri in sababu ye nka a yirala k'a fɔ ko joona joona maa 24 ɲɔgɔnna olu fure sera ka bɔ ji la a ntɛnɛndon su yɛrɛ wa ko ɲininiw bɛ sen na halisa n'o y'a sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ yen nɔ ni olu ni ma to ni olu sera ka sɔrɔ joona joona nin kunnafoni kɔni man di kosɛbɛ kunnafoni duman ye k'a fɔ min ye yuwarukaw olu ka maire ni tigɛ kun dara a fɛ maa lakodɔnbaliw fɛ kabi juillet kalo in tile 8 kunnafoniw sɔrɔla k'a fɔ ko ntɛnɛn tɛmɛnen ko a kannabilala wa a kan hɔrɔnyara maa minnu ni olu kun y'a ta yɔ ye u ye a bila ayiwa kunnafoni yɛrɛ sɔrɔla a yɛrɛ masurunamɔgɔw fɛ maire yɛrɛ tɔgɔ ye k'a fɔ ko Bɔkari Gimba Ba wa a taara a ka so tarata donya in na a yɛrɛ sera ka don a ka denbaya kɔnɔna la wa a ye seli kɛ a ka denbaya la o ye kunnafoni duman ye yuwarukaw fanfɛ ko yuwaru maire ni maa dɔw kun ye a ta ko alikana bilala kunnafoni min ni o bɛ bɛɛ da bibi na o ye Karim Keita ni o ye jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita denkɛ ye ni ale yɛrɛ kun ye commission défense ɲɛmaaba ye an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ ɲini ka na dɔgɔkun 2 bɔ sariyatigiw olu ye sɛbɛn dɔ don ale juguya la n'a bɛ wele ko mandat d'arrêt international ayiwa Karim Keita a lafasabagaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ a laɲini cogoya si la Karim Keita ka a yɛrɛ bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan o hukumu kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kan ka laɲini kɛ ko mandat d'arrêt ko k'o wuli ka bɔ yen k'a sababu kɛ ko kuma ye min ye k'u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna Karim lamɛn de ko n'i bɛ mɔgɔ lamɛn kɛ cogoya si la i tɛ se k'a fɔ k'a fɔ k'i bɛ mandat d'arrêt don a tigi juguya la o de hukumu kɔnɔ kiiri tigilamɔgɔ ninnu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ a fɔ u ka maa surunali donnen ye k'a fɔ k'a kana jamana kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ hakilila jiginna nin ko in yɛrɛ bɛ tali kɛ kunnafonidila min ni a tununa n'a bɛ wele ko Birama Ture n'a tununa a san 5 ye ɲinan ye kiiri tigilamɔgɔw de ye laɲini kɛ o hukumu kɔnɔ ko Karim Keita ko a kana a yɛrɛ ɲɛfɔ ayiwa Karim Keita ka surunali donbagaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ a fɔ u ka maa surunali donnen k'a ka na nin kiiri hukumu kɔnɔ ko ka sababu kɛ olu bolo a ka lakana sabatilen tɛ cogoya si la diɲɛ seleke 4 tɔnba o ka maa lakodɔnnen dɔ maa dɔnnibagatigi dɔ n'u bɛ wele ko experts olu y'a yira k'a fɔ ko waleya dɔ bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ko jamana ɲɛmaaw tɛ ka u sɛbɛ don o ko kɛlɛli ma dɔwɛrɛ tɛ ko jɔnya min ni a bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi mara la nin dɔnniyabatigi ninnu u ye nin kunnafoni bɔ k'a bin ntɛnɛndon juillet kalo tile 19 u y'a yira k'a fɔ ko baara dɔ bɛ sen na anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ ni o ye jɔnya ye ko wa ko jamana ɲɛmaaw tɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa k'a ko kɔn ko wa ko diɲɛ don o don ko dɔ bɛ ka fara a ko hakɛ kan u y'a yira k'a fɔ ko nin ye a siɲɛ 2 ye i b'a ta k'a jateminɛ ko maaw bɛ bana nin ko nasuguya ninnu na k'a daminɛ san 2020 ka n'a bila fo bi la ko ɲinan san kɔnɔna la n'o ye san 2021 ko maa 62 ɲɔgɔnna
ni cɛ 57 bɛ o la ani muso 5 ko olu kɔni banana ka sɔrɔ kɛ kari ɲɔgɔnna ye kari ɲɔgɔnna minnu ni o tɛ kɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ jɔnya ko kuma in kɔnɔ Kayi mara la u y'a yira k'a fɔ ko maa 80 bɛ yen nɔ ko olu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ kɛ waleya jugu bɛ ta k'u sɛgɛrɛ ko u ye jɔn ye ko wa ko ni siɲɛ 2 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la san 2020 ka n'a bila san 2021 na ko a bɛɛ lajɛlen na ko mɔgɔw de don minnu ni u jagoya tintinen don ko k'a sɔrɔ kɛ k'u bɛnbaw ye jɔn ye ko wa ko k'u jagoya tintin ko a tigiw fana ka kɛ jɔn ye ka sɔrɔ jɔnya man d'u ye u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu min filɛ nin ye ko ni jamana min jɔ a jɔyɔrɔ la k'olu yɛrɛ bɛna dɔ fɔ a la o ye ONU diɲɛ seleke 4 o ka tɔnba diɲɛ seleke 4 tɔnba o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ni dɔnnibagaw don n'u bɛ wele ko expert olu ka bataki ye ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma halisa ani ONU an bɛ to ɲɔgɔn bolo ONU ɲɛmaaba Antonio Guterres ale ye laɲini kɛ ko ka dɔ fara MINUSMA a cɛdenw kan an ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA yɛrɛ bɛ lahalaya min na an ka jamana kɔnɔ ko ni o bɛ fɛ a baaraw ka ɲɛ ko fo ka dɔ fara u ka kɛlɛcɛw hakɛ kan yaasa ka faamuyali sɔrɔ ko in na Bakari Siribe ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye u ka sɛbɛnfura mun filɛ nin ye n'a lasera AFP mɔgɔw fɛ a kɔnɔna na u ye laɲini dɔ kɛ n'o ye finitigilaka maa 2,269 mun kɔnɔna na surasi maa 1,730 fo ka taa se polisi maa 339 ma ka olu bolo don baara la o laɲini ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa MINUSMA ka baaraw bɛ se ka lakuraya ani sa ka maaw lakana ka polisilakaw ani finitigilakaw ka baara kolonsa ɲɔgɔn na min b'a to hakilisigi u bɛ se ka sigi sen kan jamana cɛmancɛ yan fan fɛ o fɔra ONU ɲɛmaaba fɛ u ka rapport in kɔnɔna na o hakilina mun filɛ nin ye o tun fɔra kabini juillet kalo ma bɔ u ka hakilina dɔra mun taara juin kalo tile 29 conseil de sécurité fɛ min sen fɛ o ye MINUSMA maaw ka baara la kuraya n'a bɛ t'i jɔ san 1 na kunnafoni y'a yira tuguni k'a fɔ MINUSMA maaw ka baara hukumu kɔnɔna na hélicoptère 10 de tun kan ka ɲini k'a di u ma Antonio Guterres ka kumakan na lɛtiri dɔ kɔnɔna na n'o dalen bɛ u ka rapport in kan Antonio Guterres a y'a perepelatigɛ k'a fɔ ko musaka mun n'o bi ka don MINUSMA maaw ka baara la a bɛ t'i jɔ $82 ani murumuru 9 san 1 kɔnɔna na wagati min na conseil de sécurité u maaw kumana ni hakilina in kan o y'a sɔrɔ kasikibilen maaw olu jate ma dɔn MINUSMA ye kɛlɛbolo ye ONU fɛ bi in na min ka musaka bɔta ka ca kosɛbɛ ani fana o yamaruyalen don nin wagati in na ka surasi maa 13,289 ani polisi maa 1,920 ka olu ka baaraw boloda Mali jamana kɔnɔna na Antoine Solange Dambele kunnafoni kunfilanan ni y'o fana ni da salole o kɔrɔ ye k'a fɔ minnu sera ka kamaru ɲɔgɔn kan bi tile kɔnɔ joona k'a di lamɛnbagaw ani filɛbagaw ma o kun ye nin Isa Kabasibe an b'i yɛrɛ fo i ka cɛsiri la ani kunnafoni dicogo ɲuman la renouveau bantin an b'an tora nɔfɛ fɛn min ye Alex Kalambre kunnafonidila jolen don don o don ayiwa wali dɔ kɔni bɛ ale ma sɔn min ma sabu ka d'a kan jamana kɔnɔ ko u taabolo ka ca kosɛbɛ Alex ma sɔn mun de ma sɔgɔmada in na tile fila in na premier ministre bɔra maison de la presse la a ko kunnafonidila ka ca minnu tɛ sariya kɔnɔ minnu bɛ kunnafonidila bɔlɔlɔ kan ayiwa a ka ca a ko a bɛɛ tɛ journaliste ye nka sariya tɛ dalila foyi tɛ minnu bɛ se k'a fɔ u bali k'a fɔ k'u ye journaliste ye fɔ sariya ka ta a kɔni fɔlen bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ nka fɔ an ka kɛtɔ ye fɔlɔ ka tugu tiɲɛ don min kɛmɛ ka kunnafonidilaw ka baara gɛlɛya bi o ye ko a kɛn bɛ baya ye ayiwa min b'a kɛ ka ɲɛ o min t'a kɛ ka ɲɛ o min b'a kɛ sariya kɔnɔ min t'a k'a kɔnɔ a kɛ minan bi min bolo a tɔgɔ bi min na o ani ali da sidɔnw bɛɛ donnen don a la bɛɛ tɔgɔ ye kelen bɛɛ bɛ bugɔ ni bere kelen ye ayiwa ni mɔɔ wulila u b'a fɔ ko kunnafonidilaw yɛrɛ nɔ don ka dun a dun nɔ tɛ kunnafonidilaw tɛ sariya dilan kunnafonidilaw tɛ sariya boli mɔgɔ kan ayiwa fo yɔrɔ ka lajɛ u ka se ka ɲɛɲini politikimɔgɔw ka a to an fɛnɛ ka baara ka se ka kɛ i n'a fɔ tɔw ta bɛ kɛ cogoya min na ani sariya ka se ka ta ka mɔgɔw farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na ne ma sɔn min ma o y'o ye. Ayiwa Alex de kuma sɔn ni ma bi o b'a to fɛn min ye an ka don maa welele ye
n'o bɛ Dawuda Kinda kofɔ ale ye maa ye maa min sɛbɛkɔrɔ hakili jɔnbɛ min bɛ tali kɛ ayiwa lakanako o lahalayaw la o kumana an b'a lajɛ fɛn min ye Dawuda Kinda an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Isa Kaba Sidibe ka wulikajɔ kɔnɔ. Ayiwa Isa Kaba Sidibe. Dawuda Kinda i ni sɔgɔma. I ni sɔgɔma Isa Kaba. An bɛ hakililajɛ k'a fɔ lakanako binakun kan e ye o maa lakodɔnnen ye i bɛ dɔ dɔn o ko la. Ayiwa waleya dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ kunu aw minnu ye lakana kalan kɛ e bɛ analyse fɔlɔ jumɛn kɛ a kan e b'a faamu cogo di? Ayiwa Isa Kaba n b'aw bɛɛ fo. A diyara an ye. Aw faamɛ sɔnna Ala k'an ka sanw caya. Amina yarabi. Ala ka dugu an ka jamana suma. Ami. I y'a fɔ cogo min na min fɔra kunun ye kamanagankoba don. Parce que n'i y'a jateminɛ an ka lakana yɛrɛ jateminɛ bolo da kan an bɛ se k'a fɔ k'a bɛ jamana yɛrɛ basibaliya de fɔ. Parce que an y'a mɛn jamana in fan bɛɛ ye lakanabaliya waralen don a la. Nka min y'an ka faama ye min y'an ka jamanakuntigi ye ale kɔni ka kan ka se ka lakana. Mais nin wale b'a yɛrɛ k'a fɔ ko hali ale yɛrɛ lakananen tɛ fɔlɔ. O ye fɔlɔ ye. Filanan n'an ye jaabi ye an bɛ se k'a fɔ ko vraiment président lakanabagaw ka baara tɔ ka jɛ don. Parce que président lakanani bɛ k'a fɔ k'i ye sɔrɔsi ye. A lakanani tɛ k'a fɔ ko marifa girinman b'i bolo. A lakanani ye fɛɛrɛ dɔw de ye fɛɛrɛ minnu ye e yɛrɛ se to o fɛɛrɛ dɔw la. N'i ye jaabi min lajɛ maa minnu n'olu tun talen bɛ ka président lakana. Président yɛrɛ minnu y'a agressé o mɔgɔ minnu y'u minɛ u minɛ cogo fɛ. I b'a dɔn k'a fɔ ko u tun tɛ terrain maîtriser. Parce que président n'a bɛ wuli ka taa yɔrɔ la. I n'a fɔ jamama yɔrɔ a bɛ lajɛ nin jamama yɔrɔ in a kɛcogoya bɛ cogo di n'a environnement ye. Kabi tile caman a ma se olu enquêtes bɛ kɛ o yɔrɔw bɛ ɲɛɲini k'a dɔn. Wa président yɛrɛ a bɛ ka taa est-ce que jugu b'a la wa? Voilà, est-ce que mɔgɔw bɛna kɛ jamana a jugulamɔgɔw la wa? O bɛɛ jateminɛ bɛ kɛ min bɛ kɛ k'a sɔrɔ hali u ma se terrain kan. Bon a fɛnɛ a bɛ don yɔrɔ min na est-ce que bɔcogo b'a la wa n'a kɛra mankan ye est-ce que ka fɔ ma porte de secours est-ce que président bɛ se ka labɔ wa? O bɛɛ jateminɛ bɛ kɛ hali min ye fura ye k'a fɔ ni président banana na joli bɔn sera a ma n'o ye hémorragie ye. Président ka a bɛ fɔ ma ko valise médicale o bɛ taa a ka garde-corps bolo. Bon min ye misiriba yɛrɛ cogoya ye n'i y'a jateminɛ kɛ k'a lajɛ mesure de sécurité ɲɛnama ma t'a kan. Parce que min ye ka mɔgɔw vérifier da la yen a bɛ fɔ o ma ko porte de sécurité. Min ye maramafɛn ye o min ye mugutifɛnw ye min ye gazimafɛnw ye min ye hali pɔmu ye. Olu bɛɛ ka kan ka se ka contrôler da la yanni maaw ka don président kan parce que président fɛnɛ tun tɛ yen sisan kaban il faut que mɔgɔw k'a faamu président tun bɛ yen premier ministre tun bɛ yen ministre wɔɔrɔ tun bɛ yen. Ala k'an kisi don n'u ye mun ye ni banbagaci wɔɔrɔw tun sera ka nin kɛ k'a kɛ bɔnni ye donc vraiment kelen ko jamana cira de. Tiɲɛ don. Donc an bɛ se k'a fɔ transition yɛrɛ kɔnɔna na parce que nin bɛɛ coup d'état ko n'a kɔlɔlɔw ye. Ni coup d'état kɛra dɔrɔn jɔsen tɛ k'aw la tuguni. Sinon président ka garde corps man kan ka kɛ hali président ka kɛrɛfɛmɔgɔw yɛrɛ ye a bɛ kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni service wɛrɛ de b'o ta n'o ye service de sécurité ye. Parce que a bɛ maa caman kɔnɔ ko Assimi nɔfɛmɔgɔ ninnu n'o force spéciale ye k'u formera garde corps a kama u ma former garde corps a kama. U formera lutte contre le terrorisme de kama garde corps ye kalan ye Isa Kaba a kalan ka girin kosɛbɛ san 3 fɔ san 4 kalan de don. Jamana dɔw la n'o ye Faransi jamanaw ye garde corps bɛ bɔ gendarme ni policiers kɔkɔlenw nana mun ye san 3 minimum u y'o de kɛ policiya la. Wa n'u tilala u b'a kalan kɛ certificat fana bɛ d'u ma. Donc a tɛ k'a fɔ ko n'i ye sɔrɔsi farima ye k'i bɛ se ka mɔgɔ dɔ garder. Donc garde corps ye baara de ye baara min n'a ka kan ka se ka lafasa kelen na ani baara wɛrɛ tɛ se ka jɛ. Voilà. Dawuda Kinda.
Ni ko k'i bɛ nin ko analyser i y'a fɔ k'a fɔ ko paramètre caman bɛ a la mais o kɛrɛfɛ e bolo mun ye majɛ kɛ nin ko la mun y'u jɛ Isa Kaba Musa Timini da magara la o coordination ni ɲɔgɔn cɛ parce que ne ye jaw lajɛ i t'a sɔrɔ mɔgɔ suguya fila fɔ saba o de tun bɛ ko in ɲɛma CCR mɔgɔw dɔw tun b'a la n'o ye minnu bɛ circulation na olu dɔw tun b'a la vɛsitigi fiman dɔw tun b'a la bon an bɛ se ka jateminɛ kɛ k'a fɔ k'olu ye service de renseignement yɛrɛ jɔyɔrɔ tɛ président ka lakanani na kɛnɛ kan parce que olu ka baara de menace minnu bɛ président kan ani menace minnu bɛ jama kan olu bɛ se k'o di président ka sécurité mɔgɔw ma kan a y'a kɔlɔsi dɛ ayiwa président menacé don nin yɔrɔ in na mais u ka baara tɛ ka taa terrain kan ka taa président lakana a sabanan tun ye Asimi yɛrɛ ka force spéciale mɔgɔw olu tun bɛ yen donc n'i y'a lajɛ minnu ye maaw de ye minnu ti ɲɔgɔn dɔn i ko Musa Timini y'a fɔ cogo min minnu ka baara u ma deli ka baara yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ bon k'o bɔ yen an ye min mɛn premier ministre yɛrɛ da jabarani kan ale ko ko waati dɔ de kɛra a bɛ f'o ma moment d'inattention mɔgɔ hakili fiyɛlen tuma min maa saba ŋiri la k'a fɔ k'u bɛ ko kɛwale in kɛ donc o wagati de ka se ka kɛ garde corps yɛrɛ ka wagati baara kɛ wagati ye maaw funtɛnnen don waati min maaw hakili fiyɛlen don waati min garde corps yɛrɛ ka se ka hakili sigi o waati de tiɲɛ don donc ni an bɛ se k'a fɔ ninnu u ma former nin baara kama wa maa suguya saba ni groupe saba minnu tun bɛ baara la coordination tun t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni ne kɛra fiɲɛba ye o ka baara la Asimi yɛrɛ jogilen u y'a ta ka don n'a ye Alimami de ka yɔrɔ la ça veut dire qu'il y avait pas de force de secours donc u ma foyi prévoir ni Yankata ye président sɔrɔ kɛnɛ kan aw b'a ta ka bɔ kɛnɛ kan de joona an kana to yen donc a bɛ se ka kɛ nin ye diversion ye a bɛ se ka kɛ maramafɛn wɛrɛw tun b'u bolo bɛ an ka Ala ka support tun b'u bolo kɛnɛ kan tiɲɛ don voilà donc majɛma fɛn bɛ minnu jɛ kosɛbɛ Antoine an balimakɛ Dawuda Kinda yalima n ye ɲininkali kelen min kɛ n balimakɛ Musa la o ye k'a fɔ nin min kɛra nin bɛna kɛ wale yɛlɛmabolo ka se ka don jamana ɲɛma a ka lakana baaraw la wa ayiwa jamana ɲɛma yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko nin ye acte isolé ye ko nin tɛ ko ye ko nin a b'ale sɔrɔ mais ne bolo o kuma in tɛ sababa ye parce que acte isolé mɔgɔ kelen o bɛ se k'a fɔ mɔgɔ fila fɔ mɔgɔ saba donc mɔgɔ min bɛ yen u ye ko in labɛn nin préméditation b'a la jamana ɲɛma ka lakana ka yɛlɛma o bɛ jamana ɲɛma yɛrɛ bolo parce que ko in kunyanfan y'ale yɛrɛ de ye ni président sugantilen don ko président élu an bɛ se k'a fɔ a ka lakana t'a yɛrɛ bolo a bɛ service wɛrɛw de bolo minnu ka baara bɛ lamɛn mais ne bɛ min fɔ Asimi ye a ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que a lakanabaw a kana kɛ seulement ka force spéciale ye a ka solution ni cogo bɛɛ la ka maaw bila a kɔrɔ maa minnu ka baara yɛrɛ ye lakana ye n'o tɛ n'a tora nin cogo in na tan an bɛ se k'a fɔ maliyɛnw an ni bɔli man kan nin fɛn in na a bɛ na gɛlɛya kosɛbɛ. Ayiwa baasi tɛ. Ayiwa Dawuda sisan an ka kuma minnu yɛrɛ ye waleya in kɛ e b'o u situé cogo di e yɛrɛ bolo maa nasuguya jumɛnw de don ka sababu kɛ hakilina miirila caman bɛ ka fɛn caman fɔ e yɛrɛ bolo jatigɛ walekɛlaw don wa banditisme don wa ou bien mun de don e bolo mun don. ayiwa Isa Kaba ne ye jateminɛ minnu kɛ maa de bɛ ninnu kɔfɛ sinon a tɛ ku ninnu na k'a fɔ k'u bɛ nin wale in kɛ. maa de b'u kɔfɛ. maa de b'u kɔfɛ a tigɛra cogo o cogo n'an y'an yɛlɛma k'a lajɛ cogo o cogo. fo tɛ se ka maa saba bila ka président attaqué nin yɔrɔ sugu la ni muru de. ani marifa bɛ tɛnɛ bolo Musa ka kuma la. ko jɔn tɛ t'u la ko guloma yiri t'u kɔfɛ. président bɛ se ka kuma min fɔ k'a fɔ ko ayiwa ko acte isolé don k'an bɛ y'o faamu a kana bila o kunnafoni kan. u y'a ko kalifa service de sécurité min na o ye olu ka baara b'a la nka u k'a di justice mɔgɔw ma. parce que nin ko in kɛ article 447 Mali code pénal kɔnɔ o de b'a prévoir n'o y'a fɔ min ma ko violence et outrage sur une personne dépositaire d'autorité publique. a ko
a bɛ se ka ɲangi kalo 3 fɔ san 1 ka to 500 fɔ 1,200 en Allemagne. Donc ko in ka ɲɛɲini bunanku la, bunanku min ye bunanku jɛlen ye. An satisfait du ka k'a la, u kana u minɛ ka taa bɔrɔ don kunkolo la k'u t'u bila so dɔ kɔnɔ ka jatigɛ wale s'u ma, u ka kuma fɔ kuma min tɛ tiɲɛ ye. Parce que ne maa minnu na funankɛninw don. U ko ko dɔ yɛrɛ tun bɛ ko o tun ye dɔrɔgu t'a bɔ. Kuma tɛ tiɲɛ, o tɛ tiɲɛ. Nka an bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni. A kɛra Mali kɔnɔna yan ni Mali kɔ kan u bilalen don baara in na de. Cidenw don. Cidenw de don ayiwa o ka kan ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn pour que a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ parce que Mali problème ye fɛn ye faamaw b'u sen da kow kan a ɲɔgɔn caman bi kɛ. Ko ka to yen u ka s'u dan na. Ayiwa Dawuda an bɛ i fo ka sɔn k'i hakilinaw di an ma waleya min kɛra kunun an b'i fo kosɛbɛ ka hakililajigɛ k'a fɔ e ye expert des questions sécuritaires ye ni an mago ser'i ma wagati o wagati i bɛ to k'an jaabi an b'i fo. Merci beaucoup. Antoine Ninguye Dawuda Kinda ye Dawuda Kinda min ni lakana ko binakun kan ale ye o dɔnba jɔnjɔn ye a ye hakilina minnu fɔ an hakili la faamuyalibaw sɔrɔla u la. Ayiwa Isa Kawase y'a fɔ cogo min na nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye walawalaliw ye sabu baara min ni ayiwa sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na kunfɔlɔ minnu sɔrɔla ani hakilina minnu sɔrɔla a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw ka se k'u taafan dɔn a bɛ kɛ sababu fana ye min b'a to hali bi lakana ko fana na maa caman ka se ka faamuyali caman ni ka olu kɛ o fana an bɛ Dawuda Kinda fo a ka wulikajɔ la a y'an jaabi an b'a barikada o la kosɛbɛ fɛn min ye renouveau matin hali bi nin waati min Isa Kawase bɛ fɛn fɛn fɔra sɔgɔmada in na ale bɛna nin bɛɛ lajɛlen koro k'a fara ɲɔgɔn kan n'an ka ma ko décryptage ayiwa bi décryptage kɔni bɛna kɛ min ye i n'a fɔ nanzarakan an b'a fɔ ko ramasse min ni min fɔra nin ye k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ani kunnafoni laban minnu bɛ yen Isa Kaba ale b'o d'a ma a ka décryptage senfɛ. Isa Kawase ayiwa renouveau matin a bɛ n'a fɔ an bɛ k'an tɔɔrɔ ka gɛrɛ a banyɔrɔ la siga t'a la nka n'i ye nin lajɛ bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye sabu don dɔw la an bɛ kumakun ta i bɛ kuma olu kan ni ka olu walawala kosɛbɛ nka bi kunnafoni fanba bɛɛ kununko walejugu min n'a kɛra misiriba da la siga t'a la ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa ma an ye maa o maa lamɛn k'a daminɛ an kunnafoni di ɲɔgɔn la Musa Temine ka n'a bila i ka dɔn Dawuda Kinda la ka n'a bila an yɛrɛ ye kunnafoni telima minnu sɔrɔ kɔfɛ n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Isa Kaba e bɛ se ka nin bɛɛ kurun cogo di dakuruɲɛ damadɔ la ani ni kunnafoni laban bɛ yen baara bɛna kɛ min kan. Ayiwa kunnafoni i y'a fɔ cogo min ni an ye maa fɔlɔ min wele n'o ye Musa ye n'ale tun b'a kɛnɛ kan an ye kunnafoni kura damadɔni sɔrɔ ale bolo ka sababu kɛ bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn kunnafoni la k'a fɔ ko maa fila de ye i ɲɛsin jamana ɲɛma Asimi Goita ma k'u bɛ dankari a la nka ale ye kunnafoni min fara a kan o ye k'a fɔ maa fila ma minɛ maa saba de minɛna misiriba la kunun o ye kunnafoni fɔlɔ ye ani siga tun bɛ mɔgɔw dusukun na ko jeli dɔ kɔni bɛ fan dɔ fɛ jeli in bɔra min ale y'a jira k'a fɔ ko jeli bɔra jamana ɲɛma Asimi Goita la a bolo yan fan fɛ k'a tigɛ kɔni k'u ye Kleenex yɛrɛ da a bolo la Kleenex dalen a bolo la k'ale yɛrɛ n'a bɛnna n'o ye Musa Temine an baarakɛɲɔgɔn don a tun bɛ kɛnɛ kan k'ale yɛrɛ n'a bɛnna ale y'a sɔrɔ Kleenex b'a bolo la jeli tun bɛ ka suru dɔɔni nka a ma juguya ten kosɛbɛ o b'a jira k'a fɔ kuma min fɔra maaw da k'a fɔ ko Asimi yɛrɛ de ye cɛ maîtriser Musa y'a jira k'a fɔ ko o kuma ye tiɲɛ ye k'a sababu kɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ cɛ kɔni bɔra yɔrɔ jan fo ka Asimi yɛrɛ lasɔrɔ wa ale ye min fɔ contrairement à fɛn min tun bɛ mɔgɔ caman kun na k'a fɔ ko cɛ tun bɛ fɛ ka muru de turu a la nka ale y'a jira k'a fɔ ko cɛ tun bɛ fɛ k'a kan yɛrɛ de tigɛ ale y'a jira ko cɛ tun bɛ fɛ ka jamana ɲɛma Asimi Goita kan yɛrɛ de tigɛ donc Asimi Goita y'a maîtriser cogo di o kɔni jɔnjɔn tɛ a bolo nka Asimi Goita bolo banana o ye kunnafoni filanan ye kunnafoni wɛrɛ min bɛ yen nɔ Musa ka kumaw la o ye k'a fɔ olu balila ka kulekan mɛn olu ye kulekan mɛn olu y'a sɔrɔ cɛ bɛ duguma olu ye kulekan mɛn misiri kɔnɔ olu y'a sɔrɔ cɛ bɛ duguma tɔ kelen ni o ye filanan ye o tun bɛ o ni dɔ in fana tun ka surun kosɛbɛ maramafɛn wɛrɛ tun b'o bolo nka sabanan a yera k'a fɔ sabanan tun ye forokiyatigi dɔ ye forokiyatigi minɛna marifa tun bɛ o kun donc maa saba de minɛna o ye Musa ka kunnafoniw ye kunnafoni dafaw la an ye Musa ɲininka fana n ko Musa n ko nin suguya e yɛrɛ bolo mun bɛ na ni nin ye an b'a dɔn an baarakɛɲɔgɔn min don nin ko nasuguyaw a bɛ kɛ u kɛnɛ caman kan a ko
ni jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita walma jamana kuntigi tɔw do minnu mɛnna fanga la i b'a sɔrɔ lakanabagaw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ministres ka lakanabagaw jamana kuntigi ka lakanabagaw gouverneur ka lakanabagaw maire ka lakanabagaw lakanabaa sugu ka ca a kɛnɛ kan lakanabaa sugu ka ca a kɛnɛ kan i bɛ taa sɔrɔ n'aw mɛnna taa ni ka segin na yɔrɔ kelenw na aw bɛ ɲɔgɔn dɔn ko nka an bɛ fanga cɛfurancɛ fanga min kɔnɔ ministre kuraw do an b'a dɔn k'a fɔ u ma tile 40 sɔrɔ fɔlɔ ministre kuraw do u ka lakanabagaw bɛɛ ka lakanabagaw tɛ ɲɔgɔn dɔn maa danna jugu bɛ se k'u don u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ k'i miiri k'a fɔ k'o ye maire dɔ ka lakanabaga ye walima o ye député dɔ ka lakanabaga ye walima o ye mɔgɔ dɔ ka lakanabaga ye donc a tigi bɛ a essayer ka gɛrɛ a bɛ kɛ garde corps tɔw miiri k'a fɔ ko lakanabaga dɔ don donc u t'a bali parce que a fana bɛ na ni e ka lakanabaga ye ne ye sisan ni ne bɛ n gɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ ka lakanabaga tɛ se ka ne bali ko ne tɛ n gɛrɛ n bilalen don baara min na donc o nasuguyaw ale ka faamuyali la o bɛ se k'a expliquer dɔɔni o bɛ se k'a expliquer dɔɔni cɛ ka gɛrɛ fo Asimi na Dawuda Kinda fana ni ka faamuyali la hali o yɛrɛ la ce n'est pas du tout normal que lakanabagaw ka kɛ mɔgɔw ye tentɔ parce que Asimi ni a ka force spéciale mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn dɔn olu ka kɛ a ka lakanabaga ale ka faamuyali la lakanabaga ye maa ye n'a bɛ wele ko garde corps min n'a kalan bɛ kɛ a damana maa dɔ bɛ se ka kɛ surasi jolen ye nka i tɛ garde corps ye ale ka faamuyali la maa dɔ bɛ se ka kɛ surasi jolenba ye kɛlɛkɛyɔrɔ la i n'a fɔ tɔw b'a fɔ a dama spécialité a damana spécialité de don wa ale y'a yira fana k'a fɔ ko lakanabaga nasuguya 3 bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ veste fimantigiw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn olu ye service de sécurité mɔgɔw ye dugulenw b'olu dɔn n'i y'olu ye dɔrɔn i tɛ fili olu ma ka fara olu kan lakanabaga tɔ ninnu fana bɛ yen nɔ minnu ye gardiw walima polisiw ye olu bɛ tugu mɔgɔ dɔw kɔ olu lakodɔnna bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko o ye lakanabaga ye nka lakanabaga sabanan min bɛ yen nɔ o ye Asimi yɛrɛ ka mɔgɔ ninnu ye minnu bɛ finimugu don u ɲɛda la ni u tɛ ye donc ni 3 faralen ɲɔgɔn kan tuma dɔw la a coordination ka gɛlɛn o bɛ kɛ sababu ye tiɲɛ don Asimi ka mɔgɔw kɔni olu bɛ bɛɛ gɛn i kɛra lakanabaga ye i ma kɛ lakanabaga ye olu bɛ bɛɛ gɛn mais kunu mun y'a to ni cɛ sera ka gɛrɛ fo Asimi la fo k'a fɔ k'a bɛ kantigɛli bɔ a la o ɲininkaliw bɛɛ bɛ yen nɔ halisa donc ale ka faamuya la n'o y'a sɔrɔ minnu ye garde corps ya formation kɛ n'u o bɛɛ tun ye o ye i bɛ taa sɔrɔ kɔdi dɔw b'u ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to u b'a dɔn karisa ye garde corps ye hali a tagamacogo garde corps tagamacogo dɔ a ka réflexe ye garde corps réflexe donc o dun tɛ an ka fɛn ninnu na bi na i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw don minnu t'a sɔrɔ an bɛ dɔ ta ten tɔ n ma sɔrɔ surasi dɔ bɛ yen nɔ n kɛra ministre ye n t'a lajɛ ka Antoine Gɛrɛna ka na kɛ n ka garde corps ye ka sɔrɔ garde corps ya formation yɛrɛ t'a la donc olu bolo o faamuyaliw baliyaw bɛ donc ni an ko k'an b'a résumer an b'a ye k'a fɔ waleya de don dɔrɔn waleya min kɛra min kan ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw hakili yɛrɛ ye n ye ɲininkali kɛ Dawuda la n ko Dawuda e bolo maa minnu ye nin waleya kɛ e b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ ale ka faamuyali fɔlɔw la fɛn kɔni don maa minnu don ni maa 3 ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni ko nasuguya la ka risque ta ko fo i ka jamana kuntigi dangali jamana kuntigi la o kɔrɔ ye k'a fɔ ko maa wɛrɛw bɛ kɔfɛ dɔw bɛ dibi la ale kɔni bolo ko o ko bɛ kɛ bi o ye ka ɲinini sɛbɛlamaw kɛ nin ko la ka dɔn ko in profondeur bɛ fo min parce que ni a yɛrɛ ka fɔ la ka finikolon don mɔgɔw kunkolo la ka t'u lasigi k'u bila u ka fɔbaliw fɔ ten tɔ ka sɔrɔ k'u minɛ k'u bila kaso la o bɛ kɛ sababu ye enquête yɛrɛ a tɛ dɔn ka ko ɲɛɲini kosɛbɛ ko ka ɲɛɲini kosɛbɛ a ka dɔn ko in jɔnniw ka cidenw don ko in profondeur ye jumɛn ne hakili la a ko o kuma o ye ne hakili minɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ ne yɛrɛ bolo ni fa tɛ mɔgɔ min na i falen tɛ drogue la jamanakuntigi gansan i tɛ taa k'i bɛ to a ta kɛ misiri kɔnɔ zango jamanakuntigi min ni jamanaden bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko force spéciale de don donc dabalibanko don mais ni mɔgɔ kelen don an bɛ se k'a fɔ i b'a fɔ ko waleya dɔw bɛ kɛ kuma la mɔgɔ dɔw bɛ yen u n'u hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ se k'o fɔ mais mɔgɔ kelen tɛ mɔgɔ 2 fo ka se mɔgɔ 3 ma ça veut dire que ni ye réseau ba de ye réseau ba min ni a kan ka ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na k'a ko jateminɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ ye a ko banaliser k'a bila i kunna ko cɛ ye fatɔ de ou bien cɛ ye naloma de nin tɛ naloma wale ye nin tɛ fatɔ wale ye coup échouera an ma ampleur dɔn parce que ni coup kun ɲɛna n'u kun bɔra Asimi na u tun bɛna mun wɛrɛ kɛ tuguni ni coup kun ɲɛna
mun y'u ka programme tɔ ye ni cible fɔlɔ kun sɔrɔla cible tɔw kun ye jumɛn ye donc ninnu bɛɛ ye ɲininkaliw ye ɲininkali minnu ni u jaabi kan ka sɔrɔ joona joona ka se k'a éviter ni ɲɔgɔnna ka kɛ an ka jamana kɔnɔ parce que an bɔra koba de la Choguel y'a fɔ ko min kun labɛnnen don ko belebeleba de don donc ni ko belebeleba de kun labɛnnen don a ɲininiw ni a laraweliw fana kan ka kɛ ji ɲɛma jɔlen na a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen an ka jamana kɔnɔ an hakili b'a la ni ɲɔgɔnna an ka jamana kɔnɔ a bɛ an hakili jigin Jɔnkuda Tarawele la waleya min tara ka taa Jɔnkuda sɛgɛrɛ hali n'o y'a sɔrɔ o ni nin danfara nin b'u ni ɲɔgɔn cɛ nka k'a ɲini an ka jamana kɔnɔ ka dankari jamana ɲɛmaa la nin bɛ se ka kɛ a filanan ye ni o ye Jɔnkuda ta ɲɔgɔn n'o tɛ an ka jamana tabiya kɔrɔ tɛ nin waleya ninnu ye mɔgɔbaw yɛrɛ mɔgɔ mana hakɛ dɔ sɔrɔ makama hakɛ dɔ sɔrɔ a ka gɛlɛn an ka jamana kɔnɔ ni ɲɔgɔnna wale anw b'a fɔ kan ko fanga Ala de bɛ fanga di mɔgɔ ma a ka gɛlɛn maliden yɛrɛ ka nigɛlɛya k'a se fo k'i bolo ta k'a b'a ɲɛsin Ala ye mɔgɔ min kɛ ka jɔyɔrɔnin dɔ di a ma o man nɔgɔn maliden ma hali dɔɔni donc nin bɛ se ka kɛ an tariku la nin bɛ se ka kɛ a siɲɛ filanan ye maa minnu taara dankari Jɔnkuda la ani nin waleya in n'o tɛ hali coup d'état ni fɛn minnu kɛra i b'a ye k'a fɔ maliden coup d'état kɛla bɛ jɔ fɛn fɔlɔ min na a ye a ni lakana mɔgɔ kana dankari a la ni fanga tigilamɔgɔ hali directeur gansanw n'u ye waleyaw kɛ an ka jamana kɔnɔ violence tɛ ta k'u sɛgɛrɛ c'est très rare anw tɛ ten tɔ donc o de kama nin ko ninnu kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na maliden de falenna wa walima nin ye maa wɛrɛw ka ko de ye k'a kolokolo ka don an ka jamana kɔnɔ ninnu bɛɛ ye hakilinaw ye miiri kan ka kɛ minnu kan ka sababu kɛ min t'an tabiya ye parce que mɔgɔw n'i ye ninnu fɔ Antoine mɔgɔw b'a fɔ maliden de falenna sincèrement maliden ma falen e bɛ cogo min ne bɛ cogo min an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a ka gɛlɛn an ma ni gɛlɛya wale dɔw yɛrɛ bɛ yen maliden t'a kɛ m'a fɔ ko maliden minnu talon ka bɔ fan wɛrɛ fɛ ka n'u yɛrɛ sɔrɔ an fɛ yan nɔ nka maliden yɛrɛ tɛ ni gɛlɛya wale fɛ Zango misiri kɔnɔ Ala ko bɛ cogo min maliden bolo misiri kɔnɔ a ka gɛlɛn maliden ma ka fɔ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma nin cogoya la tan k'a bɛ dankari o la o tɛ maliden jugu ye nka ɲininiw mana kɛ a bɛ dɔn mun kɛra mɔgɔ dɔw de ye dɔrɔgu d'a ma wa a endoctrinela de wa mun de kɛra fo ɲininiw de k'o jaabiw di Antoine. Ayiwa Isa Kaba Sidibe waati kɔni a korona ka wa ayiwa i ka foli ka labanw ye jumɛn ye foli halisa an bɛ sanbɛ foli de kɛ bɛɛ lajɛlen ye kanubagaw bɛɛ lajɛlen ye kanubaga fɛn o fɛn an b'a dɔn olu sara t'an bolo koyi ni renouveau matin n'a ɲɔgɔnnaw tɛ mɔgɔw wuli man di k'i sigi télé kɔrɔ an bɛ jamukan na an y'a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu wuli halisa an ye bataki caman sɔrɔ batakiw bɛ k'an sɔrɔ k'a fɔ ko u bɛ ka jamukan lajɛ an bɛ foli d'u ma an bɛ honorable Jarasuba fo yan fo Joyila an bɛ a fo kosɛbɛ Kulubi ye kalalikɛla ye an dɔgɔnin don k'a fana bɛ ka jamukan in lajɛ nin wagati la an b'a fo Maître Bakari Dambele a bɛ Yirimajɔ Yangasoka don an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn k'a fana bɛ ka jamukan in lajɛ an bɛ foli belebeleba di i terikɛ ma honorable Bafotigi Jalo an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Fode Kone commandant Fode Kone ani Amadou Sakɔ ninnu bɛɛ ye kati dɔn ye kuru maaw ye u n'u furumuso an bɛ sanbɛ di u bɛɛ lajɛlen ma Jɛka optique mɔgɔw an kanubagabaw don an baarakɛɲɔgɔnbaw don Jibi Jalo n'a ka jama an bɛ u fo Abiba Elebo tonton Elebo an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn Tanti Urokia tonton Nyang an bɛ u fo yan fo Kati Fuga la ka foli di général Amadou Musa Diallo ni o ye Gawo gouverneur kɔrɔ an b'a fɔ an bɛ Gawo gouverneur yɛrɛ fɔ n terikɛba don général Musa Traoré an bɛ a fɔ k'a waleɲuman dɔn a fana ni bɛ jamukan in kanu kosɛbɛ Bakari Sidibe min ni ale ye an yɛrɛ ka correspondant ye Gawokaw fɛ yen nɔ a n'a furumuso an b'u fɔ k'u waleɲuman an ka correspondant fɛn fɛn bɛ yen nɔ Dirisa Diallo Musa Traoré Michel Yao Musa Traoré Motikaw fɛ Michel Yao Kayikaw fɛ yen nɔ an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ sanbɛ olu furumuso an'u ka denbaya an b'u bɛɛ fo Isa Kaba Sidibe y'a fɔ cogo min na fɛn min ye Renouveau TV filɛbaw ye a n'a baarakɛlaw bɛɛ an bɛ sanbɛ foli k'a lase u bɛɛ lajɛlen ma an bɛ Musa Wɛrɛ fo Musa Wɛrɛ ale bɛ bila Amapu ka lasigiden don ale fana ye kunnafonidila ye an bɛ Seydou Jara fo ale ye commerçant ye Suguba kɔnɔ a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Ɲamana ma n'an taara Segu an bɛ Dugakaw fo ka Sakebukaw fo ka Kɔnɔdibinikaw fo Kayikaw fɛ dugu min bɛ ko Bugutente an b'olu fo ka Usubi Janjakaw fo ani Bugaribayakaw Moti an bɛ Kwakurukaw fo ayiwa ka sɔrɔ ka foli kuncɛ ni Yanfoyilakaw ye olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ ka an lajɛ nin waati in na an bɛ Sidi fo n kanubagaba dɔ Gawo an bɛ Yakuba Sise fana fo Tombouctou b'a dɔn maa caman bɛ ka
an bɛ bɛɛ fo a bɛɛ tɛ se ka taa nka an bɛna kelen min fɔ an bɛ foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na Umar Traoré Joliba FM an bɛ a fo kosɛbɛ an kɔrɔkɛ Lasine Jawara Biprem Fasoko an bɛ a fɛnɛ fo Mali Konate a fɛnɛ ko k'a bɛ lamɛnni la an b'a fo Antoine kana ɲina ni nin jɛmukan banna Umar Baru Sidibe n'a ka maa welelenw bɛna jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 nin ko ninnu kan. Ayiwa Isa Kaba Sidibe k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka segin a kan fana k'a fɔ ko jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛna kɛ wale min n'a kɛra kunungo misiribala walejugu min dara ka jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goyita sɛgɛrɛ Umar Baru Sidibe a n'a ka cɛdenw bɛna kɛnɛ in kan ni anw labɛn o la an bɛ foli lase aw bɛɛ ma nka yanni an ka ɲɔgɔn bila fɛn min kɔni ye fɔli duman ye an n'o di aw ma nka yanni an ka fɔli duman di a ka dɔn k'a fɔ baara in kɔni ye jɛ ka baara ye fɛn min ye dibila baara kɛbaw minnu kɔni bɛ anw kɔkɔrɔ k'anw ɲuman ni kumakan ɲuman jira aw la aw ka Tafili Ture ka se FCN dɔw ma ka se Mamadou Z Traoré ka se Bouaka Dramabari ka se Dawuda Kɔnɛ ma n k'a fɔ Dramani Kɔnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka se ka ayiwa fɛn in dɔn ta ka cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn an y'a fɔ cogo min na n'an wulila sisan fɛn min Umar Baru Sidibe ale bɛ sigi ka na jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ o kumana an bɛ Renouveau Matin datugu ni banba percussion ye sanbɛ sanbɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Bi tile in na maa kunnafoni dan o ye